أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. صدق الله العظيم. أمبالما لجريك لو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمبالما لجريك لو أصحاب الكهف والرقيم فرو كرمغو الله تعالى يا كسيبا يا جرا ما منو كسرفه كولاس نغو كاسان كمس سباني سان كونندو كيس نغو لا كتلكا أولا كنو نوكا كيسا دفالي نانا قرآن كنو سورة الكهف قرآن سورة تنشيغنا كدامنا آية كونندونا لا فكتاب لا آية مغاني ورولا nin kamalinu Allah ta'ala ye mamunu kanda dugu yɛrɛ ma baw ani dugu jɔyɔrɔ batigiw dɔ b'u la o ye faama yɛrɛ ka premier conseil ye dɔ b'u la o ye palais yɛrɛ ka dɔgɔtɔrɔ ye dɔ b'u la o ye dugu yɛrɛ maire ye dɔ b'u la o ye dugu yɛrɛ nafoloko ɲɛnabɔbaga ye dɔ b'u la o ye jamana yɛrɛ kɔnɔnako ɲɛnabɔbagaw ye ninnu maabaw dama dama Allah ta'ala nana olu de kada ka dɔ fara u ka kana kan u nana murti boli bato ma donna don min a limaniya da ka gɛlɛ ni maa min limaniyara o don ka tugu Allahu Ta'ala kelen pe kɔ ko caman b'a la kabini bɔnɛw la ani masibaw la ninnu ka waati o kɛra Sayyidina Isa alayhi salam Allahu Ta'ala kelen kɛfɛ ka a kɔrɔta o tumana o ka kalandenw fana ka kalandenw olu ka laselilikɛlaw ka waatiw nunu ka waati bɛnna o de ma u nana Allahu Ta'ala kelen pe bato kalimaniya ni Sayyidina Isa alayhi salam o ka cika ye Sayyidina Isa Allahu Ta'ala ka ciden Sayyidina Isa Allahu Ta'ala ka jɔnkɛ ala den tɛ a ma surunya ka kɛ ala den ye wedelikɛla dɔw de ye o ba yɛlɛma Romanew ka jamana kɔnɔ mun kɔsɔn u ka se ka Romanew sɔrɔ ka fara u kan an bɛna o ye Maximilian wala haita ni jabo la wala foto ka bita amara famere sabula Helen ko ka bi siranye Helen asugura komi bina ke Allah Ta'ala yo sogore dala nga utisika famu ni watina komunu bina ke wa wira kan yana mala anu ka sayala ala yo jira la sogola ninta lenye utisaka famu bi nga na don sera na kara mami nyana otigi ba famu ni so do de ninta lenye utisaka famu bi nga na don sera na kara mami nyana otigi ba famu ni so do de wa ya mutigi muso bela bela ndo katakwe tiria bela bela ndo talika ba awa imake abe magaze ko do folo ni so do de sokon nana ye dugu jukoro sodo mo tado galos adona make ni yo dugu jukoro sode mo tenin kalama galos dona adona kata Maximilian no fe galos ibe muneke ya mo este ya non ko ni nete sisa ina la idoro ne be ano nyemi domi no be sira ka fo nyemi no be sira ka fo dono la obina fo kenaka wa kenaka njira kida limani amin be
n'aw y'o sɔrɔ aw ka sow kɛrɛw la aw bɛna kule n'a ye don dɔ la sanfɛla fɛ ne ma kɛ o bɛ kɛ cogo di ni Bibulu ka kuma dɔ de ne bɛ kɛ cogo di sa ne fana t'a dɔn nka ne ka nata kɔni a ka kɛ don dɔ la kɔni a bɛna kɛ Ala bɛna tiɲɛ dɛmɛ ani ayiwa Bibulu gafe dɔ ye ne b'a mara yan de an ye min sɔrɔ cɛkɔrɔba in bɛ siran Ala ɲɛ cɛkɔrɔba in n delila ka Bibulu sɔrɔ min bolo tiɲɛ don mun de nana ni e yan de ne komi da yɛlɛlen don ne fana donna yan nka fana b'a fɔ ne kan to ma sa ya makɛ Dagyanus ani dugu maabaw u b'u k'u labɛn de k'u bɛ taa Ambaraturu kunbɛn yala i t'i teliya wa awa mɔgɔw bɛ kɛnɛma Ambaraturu kunbɛn waati sera ayiwa n ka taa kɛnɛ kan i ka dɔn k'a fɔ a ka di i ye kosɛbɛ u y'a dɔnniya bila ayiwa kura kan u y'a bila Ambaraturu ka nali sira kan de u y'a dɔnniya genge yen de i k'i cogo dɔn i ka ko la i cogo dɔn Dagyanus ani Julius u ɲɛ ka di dɛ u bɛ ka filɛ u ɲɛ ka di kosɛbɛ u bɛ k'i jateminɛ waati la Ala tɛna mɛn u ɲɛw bɛna fɛn ye u ma deli ka sigi ni min ye u bɛna o y'u ɲɛna kɔni u bɛna ko ye u ma sigi ni min ye ni i ma ka diɲɛ ye ni Ala ka diɲɛ ye nin ko in bɛ kɛ ya makɛ ne sirannen don dɛ mun de bɛna kɛ anw ye sa mun de bɛna kɛ mun de bɛ k'an makɔnɔ sa ne sirannen don dɛ ne sirannen don Ambaraturu na waati sera u b'u k'u labɛn ka taa Ambaraturu kunbɛn a don de ya ani tɔw u y'u gɛngɛ Ambaraturu ka nali sira de kan Ambaraturu bɛna sira min fɛ dɛ mun kosɔn ayiwa k'u ye ayiwa nin so in a da ye ayiwa a faralama de don maa yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ da yɛrɛ bɛ yan i t'a dɔn yɛrɛ fo dugule a bɛ kɛɲɛna ko koko don a faralama don nka dugu jukɔrɔ so de b'a la o bɛ tila ka armoire fana bila k'a datugu nin ye so in gindo dɔ de ye maa si t'a dɔn ni Maximilian tɛ ani Galos min bɔra a kalama sisan maa si t'a kalama k'a fɔ so in bɛ nin cogo la diɲɛ de bɛ nin na fo yɔrɔ jan ayiwa a ma kɛ bɛ ka na de a bɛ ka na Maximilian a labɛnna Maximilian a bɛna taa Ambaraturu kunbɛn yɔrɔ la ayiwa taa wotoro yɔrɔ la a ɲɛna i kɔrɔtɛ i labɛnnen don wa awɔ n labɛnnen don n fa ne fana labɛnnen don n den i b'a makɔnɔ yan sa k'an bɛn Ambaraturu tɛ adamaden sogo dun ko ye n'i bɛ siran a ɲɛ an ka taa n dusukun de bɛ k'a fɔ n ɲɛna k'i bɛ yan to yen dɛ foyi tɛ kɛ fo ni Ala sɔnna ni fɛn min ye Ala mana jɛ ni fɛn min ye o dɔrɔn de bɛ kɛ i hakili sigi Erkabid Maximilian denkɛ Erkabid Diocletianus ka yamaruya kosɔn ayiwa ko seyew ni faamaw o bɛɛ lajɛlen u nana mun kosɔn u k'i ka kibaruyaw lamɛn yanni ka bilasiralikanw komi Ambaraturu na kuma sera ayiwa Ambaraturu ka jama sɔɔni ayiwa i k'a dɔn jamakulu la belebele de bɛ na o la n'o ye Ambaraturu ka gardiw b'o la dugumaba bɛɛ lajɛlen u k'u labɛn ka se ka faama kunbɛn o bɛ don sira jumɛn de fɛ o dɔnna wa awɔ Romanew ka Ambaraturu belebele a ka jamakulu bɛ na a bɛna Philadelphie surunya la ne Jupiter ka ayiwa dɛmɛ ye a ye an ka foli kɛ an ka Jupiter Ala ye ni nin bonyaba in ye dugu labɛnnen don kunbɛli kama n'o Ambaraturu ka makɔdɔnni ye faamaw y'a faama Diocletianus i ka yamaruya bɛɛ lajɛlen kɛra yala hakili bɛ se ka sigi fana k'a fɔ mankan fosi tɛna kɛ Ambaraturu ka nali la a n'a ka sigili la k'a fɔ mankan tɛ kɛ wa awɔ i ka yamaruya kosɔn an ka sotigiw an ye maajuguw ɲangata ani ayiwa kerecɛn kafiru an y'u bɛɛ minɛ k'u bɛɛ fa i hakili sigi
ya kilisigi mbo foni waso be halu kala siga no ya duniya nyo genge ambe la benendo kasika ambaratur kumbe Apollo filami Jupiter de no be no ese baye abika fleni do bayina ka barka don akola nero la sa an la benendo ambaratur amma ke ya mara da madro an ka sika ta ambaratur kumbe ubina bossa ubina ta ambaratur kumbe yorola dugu bo belegele la magara ka dugu belegele bo be kila be ambaratur kumbe li koso jaklitianos anaka jama ani dugu ma baw ubina bokata ambaratur kumbe abikana angelos siraka abikana angelos siradika ambaratur nuk ma fok ma be fursi ka nga fanga imara funin pamurute Julius ni kuma ka bako kuma yede me kuma ladla ala ba nga fanga wa kolosi awa an pamuru fana be ala fana tanga ni yo botola e obina ta ambaratur kuma yorola ambaratur kan nali ode kara balawiye ani mashiba ka nyasi Philadelphia kauma mo dugu yu do koro Julius ani Diocletianus obika akire chaw wa ku nyangata ku toro munu dalim Allah taala kilempela ni yuta to laye obina ta aywa ambaratur ka jama kumbe donc a jan sibalite ambaratur kanali o kibarare be sena al ambaratur Adrianos no be ina fo jen tlanje o ala wera ka fo chugola ni jen tla flaye fankere be wulu kamarala o don o توقفوا ayaujo jone adonia de mi kurate ne nyefere ma bawo bujo nyefere koi ma bawo kuma bawo be nyefere ambaratur kanga yijere ka sika nunu bonti ka boyende kire chombe na akilala kuni ukuma nga jinde ku jeni koni ai otefio obenya ngata meken na sonu kasa ode kafsa obe megni na la jabala sonu kasa ode kai tamliha fle ala ikamo obina de masorok majime Maximilian fle الأرض على رحبها لم تشأ تحضيرهم فكان أن حضنته السماء Maximilian كم أنت شامخ يا أدونيا يبلي سادة أدونيا قسما بالمسيح مولانا أن عقاب الإمبراطور سيكون أسوأ بكثير من عقاب أصنام نكون بعد من كلي إسالة كافو إمبراطور كان يعطى بجوجيا كتمنينكا إمبراطور من كان نالي وبدأ نبلا وبلا يجري وكان فادي فغالي بإمبراطورية هيلين إلهي على ande be bawo wara ngambal maw ube nyangata ku tonyo ni tualata majumesa Phidias ni fana fanya Phidias alibe kama nagwana hadisa mudu ko so nunu be ni nyangata bela yire munyude ulude ambraturia ka se ubode nyangata odu ko so kai ni tuala ubuda do daba do ke ni tuala ba nu fleta okay ika ya mada bela gile mbeke abela gile kanya ngata beke abela gile angata ay ta ya da baka bari kana ugenge mukoto ambaratur te matola kuye usaraka ban ne sayru sude Bakios ani Habios ani Adnan ani Sanamis ani Adonia usaraka ba kurwa sanfe ufarla sayru suka
inshallah Allah taala bu fara sayyidina Isa ka alayhi salam aljina kono. Ambaratur ka jama kumbora, ambaratur ka jama kumbora, ambaratur ka jama kumbora, ambaratur ka jama akumbora. Al ambaratur na wati sera aka jama kun yera ka ba. Ambaratur ka jama kumbora. Dugula mo bela benendo. Fama kumbesa ni ambaratur kumbeli ye wulude uka jamana uka bolu beson ni wulude o ko so sene ka wulu kulo bla awa ambaratur ka buguso o sanfɛ. Ambaratur ka jamana na ambaratur sera afle ambaratur fle Adrianos ambaratur afle mashiba fa fa bika ke asobe de ni Diocletianus Maximilian ye fama kumesa Adrianos ambaratur al ambaratur Adrianos afle ate chrétien fa hukumanda e wori ko so ko fa chrétien fa ku ba aka jamana kono ne ya muso ambaratur furumuso donc jan asebalite ambaratur nana ambaratur Adrianos Solimanos Martinos Ambaratur sera Dinasios Yamanis Maximilian
sera palais la sa ne ambaratur yiri mani de ka yiri mani la ambaratur ka la yaka sera palais la ni fama kumbe baye donc a jan asibalite ambaratur nana Diocletianos ani sojale avec Adjigé. Ambarator ala furmuso Diocletianos oba kerefe ay foli nyashi Ambarator ma Adrianos amiye anga ala ukalla sigide yedu koloka Jupiter ka foli oba Ambarator Adrianos miye jien tlanje masake ani awa Romano ka Ambarator bay min jesene be fambe o masake de yale ونوجه التحية أيضا ame foli nyeshi tuguni للروميين وقائد جيوش الإمبراطورية العظيمة awa Ambarator yaka kele bolo o nyamoy amo foko barkada Adrianos Ambarator Adrianos o ka foli kera obuna do sisa Nuguma ba ubina dosa Julius Dona Maximilian Yamanis Tugulembako Martinos Bale Kofe Solimanos Bale Kofe Maximilian Donga ja sibalite Ambarator Adrianos لا شك في أن أوقاتك مميزة. سكشيتا لك أفوي كابلين يا كي كسبه فما هو يكن نغيادي للغاية. كي كسبه ريكوي في عهد درجان كواتلا أنه يتري ما وي وقد ساهم مرة في دون يرلا أين كان ينما كيسي ريكوي أوكرا أوتمنا فيلادلفيا كان ناليلا جامك وبسمة جياد باكبره أبيكا نغيرسا نتنك جورج مريسا نكسك Ambarator كيشي نكما يرى كلا كان ندوكو يرى كلا كما دونا بادي نكا كما دون بيورج مريسا Ambarator كرفسا أكاينسا نتيسي كما لكا يبو Ambarator تصور أن حضرة الإمبراطور Ambarator متعبان أو سيغانين دوكوي
aw ka chambre be fala fe abi fala fe ne ba do ka fa wara chambre ramna woni anta kile ko riye ba ana tafana ayo anga felel yoro fana ka sika buya soro ni ye ikata felel ke anga felel yoro la ماذا يدور في خاطرك يا ترى؟ juma de ke ko no de an ba miri awa dugu ka lafiya ye ko sebe يختلف كليا عن بلاط درجان aywa ne ka wati ani darajan ka wati fana tikile ko tigo sila يدل الضيوف على غرفهم otmana ayta anga duna ka chambre jira ula Solimanos Martinos Dinasios ubenaka de ko amburatur fagade amburatur kanga fagade ubenaka Solimanos Martinos Dinasios هدفنا راحتكم يا مولاي ngala ngini ya ka lafiya de make wore ka danye إنه ليس بالمكان السيء yoro jugute wa yoro kai تفضل bismillah ka chambre la لا أدري لماذا شعرت بالاختناق antaro awane ndusuku awane ne ka fiara ka ndusuku fana koron koy ne era wonyo wana karande la انظر إلى هؤلاء البؤساء kan ni ma jigi waru tonu no lajata o jole ina fo yirmani o be ina fo yirmani ha yirmanu o be ina fo yirmanu ambara turna ka de ya ndugo ka wotoro ta jamana ni jamana dugu ni dugu